Ok, jigiya bulon cɛ a n'a muso ni ye an donnen Bobo Julaso ka na Jafɛrɛ Laji Watara fɛ yen nɔ a ka denbaya la a n'a ka madamu ani denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka na bonya da a ma k'a fɔ festival donsoŋɔni mun bɛna kɛ 2020 mois de mars du 19 au 21 mars 2020 à Bamako palais de la culture an nana bonya di a ma ka woro 10 d'a ma ka invitation d'a ma san o san ye nin n'an sera Jafɛrɛ Laji fɛ Burkina Faso bonya ani karama o dɔrɔn de b'an kan yan nɔ donc k'a fɔ a ye k'a dansɔgɔ k'a ni ko nin ye jigiyabulon cɛ a n'a muso wulilen ka bɔ Mali la ka fara Madani Ture kan n'o ye Arak Mali secrétaire général ye minnu bɛ donso émission kɛ Mali territoire bɛɛ kan an fana nana an ye an karamɔgɔkɛ sɔrɔ yan n'o y'an ɲɛmɔgɔ fana ye an bɛ kam ale farala an kan ka na an bila Jafɛrɛ Laji fɛ yen karamɔgɔ i dansɔgɔ i ni ko vraiment san o san de nin y'an bonya Bobo Julaso k'an bisimila k'an sɔn wari la k'an sɔn sanu na k'an sɔn minfɛn ɲuman na k'a fɔ ko an fana y'i dɔ ye k'an bɛ bɔ Mali la ka na fara i kan an bɛ i fo k'i ka madamu fana fo ka denbaya bɛɛ fo an bɛ fɛ ka dakuru ɲɛ kelen di jigiyabulon mɔgɔw ma ani Mali donso n'a soma bɛɛ lajɛlen ma. O diɲɛ ye jigi de ye dansɔgɔ an ye jɛn daminɛ aw yɛrɛ ko min kɛ a bonyana ne ma kosɛbɛ dansɔgɔ n bɛ Mali donso bɛɛ fo n bɛ soma bɛɛ fo ka sofinɛtigi bɛɛ fo n bɛ a mori bɛɛ fo ko dɔnni bɛɛ ye kelen ye mais ŋaniyajuguya de b'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na dansɔgɔ n'a bɛɛ ye kelen ni ko dansɔgɔ ni ko ale bila ala ka kodiyaw la amen ala kana kisaw la amen ala ka sago ɲumanw kɛ amen laban ko ɲuman d'an ma amen ani ce bonya la dansɔgɔ tellement content an tɛ se ka kuma ka tɛmɛ ni ko dansɔgɔ ale ko aba ni ko ah Fisson et Junior dia hey dansɔgɔ ok merci beaucoup. Ok, karamɔgɔ ye. Ah, tiɲɛ nin an bɔtɔ Jafɛrɛ Laji fɛ yen Bobo Julaso ou bien dansɔgɔ dansɔgɔ ni ko kɛlɛ wɛrɛ sɔrɔ la ko k'o di madame ma o bɛ dugaw fara a kan nin y'a sɛ fɔlɔ ye ka Burkina sari sara minɛ ka na jɔ i ka da la ka na ne jigiya bulo ka ci k'a ye ka na bɔ lase ma ala sago i sago an bɛ ka dugaw ɲini a na n'o tɛ kelen wɛrɛ dira ko k'ale fana di ala ka barika da i kisi nɛgɛ balaw ma i kisi sira kasara ma ala ka falen dɔ wɛrɛ la min ka bon ni nin k'an bɛ dɛkɔrɔ fo ka waleɲuman dɔn ni soma dɔ sera ka fɛn di animateur ma soma bɛɛ de y'a di hali bila an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ala ka sabu ɲumanw kɛ hali bila ala ka dɔ fara a ka baara kan ala ka n'a malo b'a dansɔgɔ kan nin ko Marani yɛrɛ fana ta kɔfɛ a yɛrɛ kati nin di Marani ma o kɔfɛ a ye Marani muso fana sɔn Mazda kura la mais o kɔfɛ a ti dɔgɔkun 2 bɔ a ye ne yɛrɛ muso sɔn Toyota matrice kura la ka 100 d'a kan ka tila tun 31 décembre ka 100 di ne ma ka 31 minɛ Dramane Dunbiya de a ka kan bonya ye bonya de a tɛ se ka fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban k'a dansɔgɔ kan ne ko i ye kuma dɔ de fɔ barika b'o la turu dɔnnibaga bɛɛ dɔnnibaga kosɛbɛ walahi ni koɲɔgɔn kuyatɔ ye kɔrɔ ye i bɛ mun kan i ta ti ci donc an fana ka laɲini ye mun ye bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni bɛɛ de bɛnna hɛrɛ b'o la donc i b'a fɔ an ye i ye foli kɛ a ka kan ka nin fana fɔ k'a dansɔgɔ kan ne ko merci an tɛ se k'a fɔ ka ban ala ka barika don an baara la ala k'an bɛɛ dɛmɛ ka si diya ni kɛnɛya d'an ma ka laban ko ɲumanw ala k'an to ɲɔgɔn ya amin amin amin